سورة الرعد آية بسبع ورو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي أرابا سوية هجرية باكلي أني كمناني أني بيناني أني سبا شهر ذو القعدة من هجرة سانكالو تاني كلنا بسوني تاني دورناي. ميلادي نصاروك جاتي بافلا أني مغا أني فلا سانكالو ورونا بسوني وفانا تاني دورناي. أمبي داودا بغو مسجد رجاغو أمبو كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك إلى آخر الآية. يقول تعالى ألا يفو مسمين كرتالندو والذين آتيناهم الكتاب ألقوا كتاب الديرا مغمنما وهم قائمون بمقتداه منون جورانو وكا كتابو كاللانين يفنا. يهوديو أن النصارى كتابو ديرا منون منو جورانو كا كتابو اللانين فنا يكوكي يفرحون بما أنزل إليك ولو بنسون جاني فني من جغنا إكا أي من القرآن لما في كتبهم من الشواهد على صدقه والبشارة به. وباللي مناني فندوي فم من جينا إيكا من يقرانا وباللي مناناي باسكي قرانا أبوكا كتابو كونو وكا كتابو كونو كو قرانا بنا جيجي وكا كتابو يه كباريالين نيسون جالي كني قرانا يكاتشنيا تيجيا ولا أولو باللي مناني قرانا كتابه دونك منون جوراني كتابو كحكي. ومن الأحجاب من ينكر بعده مي جمع منون بي كافر جمع كل تو منون بي أولو بي قرانا دو ننكريا. بنكسر تمامي أينين توسيري ko kitabu dira munu ma ulube ni sonjanu qur'anai aya am misaliya ke aya wurewuye ni ala qal ladina tainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi. Kitabu dira munu ma ulube qur'ana kala akalan chogo nyumanna anana aya wurekunu qul aminu bihi aw la tu'minu ni awli mananaye ube amali mananaye kata aya kallabanna إن كان وعد ربنا لمفعولا. وبسورة الأشراء كنو كتاب الدنكو ولو باللي مناني قراناي نو يقرانا كلا نوكا وبسجد بي. أي إن كان ما وعدنا الله به في كتبنا من رسالة محمد صلى الله عليه وسلم حقا وصدقا مفعولا لا محالة وكائنا. ويلا نيني يموني كتابي دونكو تمام قرانا كرانوكو usujurira kafo ko antigi alaye lahidu minfo aka kitabu qur'ana jiginila ani ciden cirila ko oye cinyade
ko o yetinya de wallahi do imbe kede fasubhanahu ma asdaqa wa'dahu falahu alhamdu wahdahu sene be alaye masamminni abakallahi do bo ashrafe tanube ala kelempe wiye kata aya na suratul isra'i kono wa yaqirruna lil adqani yabkuna wa yajiduhum quswa kitabe dunke munu nulu ye tawreta kala kalancogo nyumana katugo ko ni qur'ana kala nuka ubebbi ubombo kolowde ka sujudi bi alay abeddo jidi ukala nyasiranya nama o ko fa la ko minal ahjabi man yunkiru ba'dahu ay minat wa minat tawaif man yukajjibu bi ba'd ma unzila ilayka ala ko jamakulu dobe qur'ana min jiginuka uba don nan kariya jamakulu dobe qur'ana min jiginuka uba don nan kariya do ko min al ahjabi al yahud wan nasara man yunkiru ba'da ma ja'aka min al haqq do ko min al ahjabi ko jowndo ko yahudani nasara ko jamakulu dobe yahudani nasara wala ulube qur'ana mi tinyamin nana ima iba don nan kariya ko nimbe ko min ala ko aya warela wa immi ahliki wa inna min ahli alkitab laman yu'minu billahi alako ko kitabe dunke mogo dobe kitabe dunke wala kulu be limane alay mogo dobu wala fana ulu teso qul mahmud afuye innama umirtum an a'budu allaha wa la ushrika bihi alay ne nyamariya nka ala kelempewde baton kana foyi fara alaka ay innama bushitu bi ibadati allahi wahdahu la sharika lahu awanne cirani ala kelempew batolide je nyonte masamina ne cirani o kelempew batode kama ursila li anbiya min qabli comme nabiyumo to ciranye chogomi ala kelempew ka bato foy kana bato ka fara alaka ilayhi adu ay ila sabilihi adu unnasa awanne be mo wole kata ala kashiraindema wa ilayhi ma'ab ay marji wa mashiri awan kasagili anin kallaba nyoro mbashagi kata aladema وكذلك أنزلناه حكما عربيا وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق وكذلك أنزلناه حكما عربيا أي وكما أرسلنا قبلك المرسلين على كتيدما komi nye chide unchi enye chogomi ka kitabu jinguka ka bosanfe wakajalika uchogo kelena anzalinahu hukman arabiyya ne alayo qur'ana jigi e fanaka muhakkama qur'ana minna labenendo muaraban arabu kandido ne ye qur'ana jigi ka qur'ana min labenendo hukman alabenendo kiru ba kono arabiyan arabu kandido sarrafnaka bihi wa faddalnaka ala man siwaka ni kurtani nin qur'anai kifa samantiya mughawruka bi hadal kitab al mubin al wadih al jalay ni fasamanta mughaw ka nin kitabu diliye kitabu mi ni ajelende do abangelende re la yatihi al batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid kitabu mi galon tese kanane a nyefela ya tese kanane a kofela mana mo tese ka fembo qur'ana lay tese fem faraka ajigina kabo masade fe masaminye kiri masaminye tanu masai ora to ala ko wakajalika komi cide munun temena enye ne alay kitabu jigu ka jogomi anzalinahu nye qur'ana fana jigi e fana ka jogo kelendela hukuman
qur'ana min labbennendo arabiyan arabi kan fanadu arabu kandelo qur'ana arabu kande wala in tabata ahwaahum ba'da ma ja'aka min al-ilm ala ko cidema awa niye nindungo bato ni tugura hada madun nundungo ko ciyan na len ko fema doni na len ko fema ni tugura hada madun kan nindungo ko malaka min allahi min wali wala waqi awa bisi bagate soroy bolo ni ala tere tangali kelate soroy bolo min be seki tanga kabo ala bolo wala ini tabata hawahum ay araahum bon kasir ko hawahum kore munya araahum hada madon ka hakilina ni hada madon ka hakilina bato bada ma jaaka min al ilm donin nalen ko fe ima ay min allah subhanahu wa ta'ala donin nalen ko fe ima kabo ala fe masammin senalendo akoro talendo alaka donin bila kitun hada madon ka hakilina ko malaka min allah min wali wala waqi awa bisi bagate sori bolo ni alate deme bagate sori bolo kisi tanga bagate sori bolo min bi kisi ki tanga kabala bolo de wa haja waidu li ahli ilm ay bun ka sellam de akon ni nyekkan karima daye doni ke bagawye ni nyekkan karima daye doni ke bagawye anyeta min subula ahli dalalati doni ke bagaw ni nyekkan karima daye awye akana filibantu kasiraw batu filibanti dunke mo munu fililendo ulu kasiraw akanu bato de bada masaru ilayhi min suluki sunnati nabawiyya aw kelen ko fe kado ciden ka sunnala wal mahajjati al muhammadiyya aw kelen ko fe kado muhammadu kasirala alama jaa bihi ciden nanani minye aw dolon ko fe kado ola afdalu salatu wassalam alaka tanru nyuma ana ka kisili nyuma be ciden ka aw donnun ko fe ciden ka sunnala aw donnen ko fe ciden ka sirala ani sira min nana nayo bila ka tugun filibantu ka haklinaw ko ka tugun filibantu ka arew ko ni ala yawmina deme bagate suraw bolo naba ka ko bismina ni ala yawmina tangali kelate suraw bolo min ba ko ci kaw tanga kabo ala bolo ni nyekkan karabaye doni ke ba kelen mo e kelen ko fe ka ciden ka sunna famu ka do ciden ka sunna kono ka sunna do cogodi filibantu ka haklinaw ebe tugu uluko fulan kafon kafirun munafiqun bidiyun lada jugutigin mo kelen ko fe kado ka sunna kono kado ciden ka sunna kono kado muhammadu ka shiraka cinya lalen ko fe ema doni bi ebolo cogodi ebe ciden ka sunna bila nibe tugu filibantu ka haklinako awan ni tuguru ko kankari dara yeda bunka siru fule ko de foya ni nye kankari gelende doni ke bagawe akelen ko fe kado ciden ka sunnala akana tugu filibantu ka shirawko filibantu ka shira kana tugu ko akana shige fulula eye min do qur'ana ni sunnala ala fahamu salaf salibe de fo ibo de ke foi kani boka ko yibeta filibantu ani fili dunke usira munum bubulo ko beta do ola wapasiga waye jamana ka ke choboy nunu nye balaw baye nunu nye kankari maday kata doni ke bawo ni ala ye kuma tile cide nyerela ala bado ciden ta kew mi akal la nyini be ciden kam manto ndema kankari maday be ciden kam manto de kankari maday tile lendo doni ke bawo de ma doni ke bawo munu nu ko al ulama warasatul anbiya nin kankari nye silendo ulu de ma ciden ta kew mi ala ko ciden ma ni tugura uka hakilina ko doni nalen ko fe ima itugura filibantun hada madon ka hakilina ko ewa bisi bagati boloni alate tangali kelati boloni alate nin kera cide nyere e doni ke bawo todo ala kan kiskantanga ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب ولقد أرسلنا رسلا من قبلك على كتيدما
والله على يتشيد ونشي إني وجعلنا لهم أزواجا وذرية تشيد منون تمنين فنا ne ala ye furumuso de duma ka denw de duma ala b'a fɔ ni aya kɔnɔ ciden ye e ci cogo min k'i kɛ ciden ye k'i kɛ hadamaden ye kadhalika ba'athna al-mursalina qablaka basara a b'o cogo kelen de la n ye ciden minnu ci ye fana n ye hadamadenw de don ya'kuluna ta'ama wa yamsuna fil aswaq u bɛ dumuni dun u bɛ taa suguw la wa yatuna jawjat u b'u ka musow jɛ ɲɔgɔn ya wa yuladu lahum denw bɛ wolo u ye wa jalina lahum azwaja wa dhurriyata ne ala ye furumusow de d'u ma ani denw wa qad qala ta'ala li asrafi rusul wa qatamihim ala ko cidenw bɛ kɔrɔtale ma ni cidenw dafabaga ma qul innama ana basaru mislukum yuha ilayya ala ko ciden k'a fɔ an ye ko ale ye hadamaden de komi an ɲɔgɔnna ko min ye ale ni anw bɔ ɲɔgɔn na ko wahaw bɛ ci ale ma wahaw tɛ ci an tɔw ma mais hadamadenya la an bɛɛ de kelen ye nin fɔ kun ye mun ye yan parce que maka kafiru ko ewa cide ko ala ma foyi ci olu ma ni hadamaden tɛ ko ni hari ala tun ka malika dɔ ci u y'a fɔ aya wɛrɛw la ko nin ye ciden sugu jumɛn ye ni ale bɛ dumuni dun a bɛ taa suguw la ko e ko ye ciden ye e bɛ dumuni kɛ e bɛ taa suguw la o de y'a to ala ko ciden ci de cira a bɛ hadamaden a bɛ dumuni kɛ de a bɛ min a bɛ taa sugu la musow de b'u bolo fana tuma min ciden musow tun b'a bolo ko nin ciden sugu kɛ ni muso caman ala ye olu de jaabi a ko ciden minnu cira ciden ye furumusow de tun b'u bolo denw de tun b'u bolo n'i ye Sulemana lajɛ riwaye dɔw la muso 100 tun b'a bolo riwaye dɔw la muso 90 kɔ o tun bɛ mɔgɔ kelen bolo ewa furumusow de tun bɛ cidenw bolo denw de tun bɛ cidenw bolo k'a fɔ ciden ka muso furu ciden ka denw sɔrɔ a ma damina ciden na sallallahu alaihi wasallam ciden minnu tɛmɛnen ɲɛ muso de tun b'u bolo o de y'a to a nana Buhari Muslimu kɔnɔ ciden kisi ni nɛɛma b'a kan jamakulu dɔ u taara ciden ka furumusow ɲininka ko ciden ka bato cogo sufɛla la ko a ka ala bato cogo bɛ cogo di ciden ka furumusow u ye ciden ka ala bato cogo fo sufɛla la minnu taara ɲininkali kɛ a bɛ komi olu jɔra o la u ko nin ye ciden de ale ye junubu min kɛ a ma junubu min kɛ ala y'a o bɛɛ yafa a ye mais ciden ka sufɛ bato cogo min fɔlen nin t'anw wasa u ye mun kɛ dɔw ko amma ana fasum dɔw ko ne diɲɛ tile bɛɛ n b'a bɛɛ su ne tɛ min tuguni ne bɛ dila diɲɛ tile bɛɛ su dɔw fana ko ne tɛ sogo dun fɛn o fɛn ye fɛn daamulen de ne bɛ n yɛrɛ mabɔ a ma bato ye ala ye dɔw ko ne fana si kɔnɔ tɛ muso furu ne fana bɛ muso furu to ye ala bato kama tuma min ko taara ɲɛfɔ ciden ye ko ni mɔgɔw ye nin fɔ ciden kisi ni nɛɛma b'a kan ko amma ana fasum wa uftiru a ye mɔgɔ ninnu wele a ko karisa ani karisa ni karisa aw de ye nin kuma ninnu fɔ wa ko ayiwa ciden ko ne n bɛ sun n bɛ min maanaam n bɛ donw dɔ sun donw dɔ fana n bɛ min n bɛ dumuni kɛ wa qum wa anam sufɛla fana la n bɛ dɔ jɔ ala ye n bɛ dɔ sinɔgɔ parce que dɔ sɔrɔla mɔgɔw fana cɛ la ko ale bɛ a si bɛɛ kɛ ka su bɛɛ jɔ ala ye ko ale tɛ sinɔgɔ tuguni ciden ko sufɛla la ne bɛ fɛn dɔ jɔ ala ye n bɛ dɔ sinɔgɔ wa akulu lahama dɔ tun ko ale tɛ sogo dun a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ayiwa ciden ko ne bɛ sogow dun wa tajawwaju nisa min ko ale fana si la tɛ muso furu ayiwa ciden ko ne bɛ muso furu ne bɛ muso furu famana rakiba an sunnati falaysa minni ni mɔgɔ mɔgɔ banna ne ka sunna nin ka taasira ma e tɛ ne dɔ ye i tɛ n dɔ ye dɛ ne ye nun kɛ dɛ a bɛ ninnu kɛ dɛ ni mɔgɔ min ye ninnu to ye ko to i tɛ ninnu kɛ i bɔra ne ka sunna kɔnɔ i banna ne ka sunna ma i tɛ ne dɔ ye donc laɲini ye mun ye ala y'a yira ya ko ciden minnu cira ciden ɲɛ furumusow de tun b'u bolo denw de tun b'u bolo وما كان لرسول أن يأتي بآية الله بإذن الله
awa tebbe cidenye fana ikata man sedo natini ala de majena utumbo fana fo cidenye ko Musa nunun temena bere tumbu bolo kabako do tumbu bolo Isa kabako do tumba bolo kataka mugoma Salihu kabako do tumba bolo kataka mugoma ko munna ota man se sugu cide nulu fana mana au uluma ko munna cide ni ota man se sugu mana uluma ala ko ciden ka fuye awa ko o ma kana li rasula tebbe cidenye anyati bi ayati illa bi jinillah katta man senati ni ala de majena li kulli ajali kitab fingo fembe sarati be sebeli do de be akama fembe na ka sarati de do na sebelen do ay li kulli muddati madrubati kitabun maktubu biha alay sarati ke ka wagati de ke kabila o wagati sebeli de bala asabelen de do kabila wa kullu shay indahu bi miqdar fingo fembe alafe hakke de bala يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب يمحو الله ما يشاء كيرولا كيرمي نا توسلي على جا على بو كيري توسي فو بوي ويثبت ni adiara alaye aka kirimi sabati abo sabati wa indahu ummul kitabu belle sirbe ala de fe min lahul mahfuz ko be sebelen be lahul mahfuz la kiru muno don ko ni aya koro yere nasugun mansugun munu be qur'ana kono kiri min na kadi ala ya dara ala ya ko tuse abo tuse ni adiara ala ya ka kiri min sabati lento abo sabati lento min ye kitabu be kalle sire lahul mahfuz ba ala fe fembe sebelen bo kono min koni be lahul mahfuz la wote sanse de fiengo fe sebele man lahul mahfuz la wote sanse me kiri munun dira hada madew majiya kono ala be do touche min touche le yajiya abe do sabati min sabati le yajiya وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب وإما نرينك بعض الذي نعدهم على قتشدم نيني كافر الله دون جنغا كتاميني نينيا أدو يريلا كيتو نيانما يلا جيان كونو أفولي أو نتوفينك ube nila fatu fana ka soronye lahidu min tawiye la jabale la nu omake fa innama alayka albalagh fa ngorete e kan la selite be e ka walaina li hisabu kurusili be ne alaka ika do koni uteta kinda nye lahidu janga katali min fo komba ke ula ninya ke inyana afule nimma ke nyana ni fatura ka soroma kula fana e ka do kuteta kanne alada iko do nimbe e ka fana yoke e ye la seli de bika yi kan la seli ke kurusili benne alaka wa inma alayka albalagh ay inma rasalnaka lituballighum risalat allah ne yi cide ka alaka cide nyade la suma wa qad balaghta ma umrita bihi awa nyinya mirani minye fana ya allah she femurete eka ni ote wa alaina alhisab ay hisabuhum wa jazaohum awa ukakuru silito anuka sara lagara obene alaka mimbe eka yake me ukakuru silini kasara libene alaka lagara abe komini ala ko ayawre kono fadhakkiri innama anta muzakkiru ako cide eka mugo ka hakili jigi hakili jigi bagandiro lesta alayhim bimusaytir etu tangali kalay koy etu kurusili kalay illa man tawalla foni mugo minya kodi ya wole katamina ya kodi uma wa kafara akafirani alay fayuwajibuhu allah al-ajab al-akbar ala botigi la jabala la jaba min kabo inna ilayna iyabahum ube shagi kanani ala dema summa inna alayna hisabahu ukofu kurusili benne ala deka أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب أولم يروا
ala ko yala uluma yewa kafiru ma yewa anna natil arda nanqusuha min atrafiha ne ala bake kanani dugu made mbena dugu koloma ka dugu kolon nagashi ne afambe ka dislamuma don ko ni lanyine munye fatihu munun tumbeke yala makka kafiru maye ne ala bake ka jiya dugu kolo dayele doni ka dislamuma ka mina kafirula ulu moye katta man se minani nununye ko ulu fana tena toyes silamiya bena she ulu fana mawa ulu moye wa ni ala bake ka duluke kreu mina ka faum mina ka di silamoma ubake ka be mina ka be dayele ka ke silama dugu ye ka ke silama jamana ye kata ulu moye wa wallahu yahkum la muaqiba li hukmihi tawakiri kirai ala de kiri tigelay nobo bakate ala ka kiri la fana de وهو الشريع الحساب على دي مسا من كروسلي كتلي على كروسلي كتلي سوغما ني على يكروسلي دا من مثال على سوغما سن ولا ها وقتي على بتلا كروسلي بلا ارجنا دون وبتا تيلتو وبتا كي ارجنا جهنم دون بتا تيلتو كي ارجنا اصحاب الجنه خير مستقر واحسن مقيلا ala ko arjanna dum ube sabati yoro nyumana anu ube tilemina yoro nyumana donc so homa sani wala fe kiri bebe ba arjanna dum beta tile to ka arjanna beta tilemina arjanna jahannaba dum beta tilemina arjanna korosiri kala tay telemande ala ka korosili ka teli وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار وقد مكر الذين من قبلهم يقول تعالى ألا يافو مسمين كرتالين وقد مكر الذين من قبلهم ألكم مغو يدبلي جوكي مكا كافرون أي برسلهم واردوا إخراجهم من بلادهم مغمون تمن مكة كافرون أولو يدبل جغو تيجي وكتشيدون كما فوركو كتشيدون لبو وكدغو كنو فمكر الله بهم ألا فنا يدبل تيجي ولو فنا كما ألا يدبل تيجي ولو كما نونو نانيونا وتفو علامته نيوبفو علامة من باب المقابلة nunun be fo ala kam mankutu la min babil muhabala kam mo sara donc dabali wiye dabali digu tige u ka cide un kama pour ka cide un bu ka dugu kono ala fana ye dabali tige u kama u sara le kama fa makara allah bihim wa jala li aqibata lil muttaqin ala ye dabali tige u kama kal ko laban ko nyuma ko di ala nya siranya bagawma ni nyogona nana aya warela ويجي يمكر بك الذين كفروا على كوتشيد ميري كتاشي تمام كافر يفيرو ندبلو تجي كما ليثبتوك pour كيسري كيتو سوكونو بونكونو كدات بدالا او يقتلوك وبكيفا او يخرجوك وبكيبو مكه ويمكرون ولو بافكو كدبل جوود دلا ويمكر الله الا فنا بافي كدبلوك والله خير الماكرين دبلي كلا نيومو فيرتيغلا نيوما ويا الله دي فيرتيغلا نيوما يا الله دي بالمو او نين سلاميا دي بيغالي اتومبي نين جو دي لا دي تومامي تومبي فيرو تيغي تشيدن كما بي دبلو تيغي تشيدن كما باسكو مكان كاو دوندولا وتارا نيوغو ني كو سبا دولا كلين كما آية من سورة الأنفال كون بون كثير فلك آية من ناتي كان آية تفسيري أبي سورة الأنفال دي كون مكة كافر تارا نيغوني دلا كو سبا دولا كلين وبيتا إرنيون يا وبيدو شيطان يا يركي تشوكروباي كافرو كاي أو كم محمد كو إرنيون بي محمد كو ديكا أمبي دبالي منتيغا كما أنكا كيكا كومينكي على نمبي لافيا كابواما دوكو أنكا شري anka juru ke kasiri so kono ya anka daso wadala ni ya ye mugo waju ni ya kuma na mugo fe ni ya ye mugo wele na be kene mare anka siri kato so kono ka daso wadala
setane ko kori ebe fen kalama ni ya siri kadda sogala o atonyogo unte se kana afe yawa ka foni wa kadda yele wa ka foni wa ni ya hakilina wa ni ta hakilina doko ne minye anka ge akata kumfe jiya an ka kisha toroma aba ni jiya dunke wuce anka ge kabo maka setane ko kori ebe fen kalama ni aw yen ninge sisa atara kire bolota aw kama awti an jate ni nan ninka kuma be do mo la cogomiya na yen ninge atara jiafe na atara kile bolota aw kama kanadu aw ko ye ciyai abu jahali nimman ton ka firawuna akon ne koni be hakilina do fo aw hakilina to kade ne yeminye quraishi kelen kabila be aka kamalen koro mi fanga bala abese bamurula kabila kelen ka kamalen korobo anka bamuru nyuma nyine ka du kelen ma ukata si muhammadu dala fajiri aboto ko beta saliro la ube ka nyogon surala ka faga sinya kele nu ya faga ni dugu jera muhammadu ka kabila mogo bani hasimi aka so mogo yala ulu be se ka quraishi be kele ute se kan kele ko nyi muhammadu fagaw ube ni songo de nyina goro ube ni songo de nyina fe nu ye ni songo nyina fe nyame keme muhammadu kan ni songo quraishi be ko fara nyogon ka ko de o ye mu nyambolo ote fengele nyambolo amba ni songo ta ka dum Allah fira setane ko ma akonni yere de hakilina akonni yere de hakilina ala ko lubu ka kola ala ba ka kola o kele ala ye nyamariya di cide sallallahu alaihi wasallam akobi hakilna min tarai kama kana to makade hijra ke ka boy ikata madina cide nya hijra ke odela mogo munu abena tarihu la mogo munu tarasha dala cide mboto ala yo be shino gode aya abolo fa chenche de la ka yugo be kunkolo la ka teme kutoye ubeyede tide nye ali ibn abi talib nyamariya o kadda annola ni dugu jera o be mogo ka kalifa fe musaguma kiren talende muso koroba muso dore nanuma ako be munna yade kwambe muhammadu be kono na boramba faga ako muhammadu dara mena aya ka kunkolo laje ka ya be fa chenche la bogola kata bebi kunkolo kete chenche bebi kiren tarala ya kisuma kwa kata madina o hijra qisa ukatia o be donc ala fule ko de fay utumbe ni dabali juguni fere tige minna ciden kama akadawa kama ala fule ko de fo ay akon e wal dabali tige kinya tige kama dabali tige kinya tige kadawa kama ako madamina ila koy mogo munun temina enye dabali le tigira u kama falillahi al-makru jami'a me ala ko dabali be ala de tay fere ni dabali be ka dabali jugu tige baga ani fere jugu tige baga ki ka fere ni ka dabali ka sagima o tige ala de mo be dabali tige ni dina kama ni dina cinya kama ala ba be kala abbe sagi chogo be ala boro falillahi al makru jami'a dabali ni fere be ala de tay dabali ni fere be ala de tay donc mbalmum ni na nyogona kera ni fora cide nyere dabali min baki katige ka mama damini la mo munun temina nunu nyew ye dabali utige dina kam ka cide un kamare ko bu labbo o ka dugo kono puru ku ka dawa cinya ku ka dawa jo amanya kolo ala yu saru ka dabala ka be saguma ifana bo chorela usera cide fana mawa uma sha mo ye dabali ni fere tigala yika fere sakima aw harim balmo harbi jinya bo chorela kata nin dina min fule ni nyewa silamiya dina min fule ni nya haqiqa cinyawa mogote sala de fere tigera ay ka fere imbe sagi ka bi yere de kai ite sala aw ba wutala ala ba tala har jamana kono ko munum be jamana kono hada madawunde bake ku tafo hada madawunde bake ku tadila min be ala bolo jombodo mo sitala tado nunun kana mogo sidro ni fere munun tigile mun flene nunun de seka cinya dade jamana en kono koy
nunun te sika tinya makku jamana in kono koy nunun te sika tinya in faga jamana in kono te sika sunna in faga jamana kono hada madeun de bu tala nimbe ala bolo kana sunna ma nimbe ala bolo kana dina tinya ma jamana in kono mo shi to do ala bolo ayere de bo kalama e ko ni bi ta kalama ya fo ka ba ya sabe mo ya ye me mimbe ala fe mo to do de mo shi to do wayamkuruna ala yode fo wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin ulubu ka ferela ala ba ka ferela fere tige baga nyuma ye ala de ambe ala deli ala ka e wadabali nyuma ni fere nyuma tige mogo be nindina ni be fere tigala nindina kama ala ka fere tige kama ki ka fere usagima ki ka dabali usagima ka ka dina sabati ka ka sunna sabati dugu kolokal ala ko ke walillahi almakru jami'a ya law ma taksibu kullu nafs awa ala ko nin kelen kele ba ke ka bara minke ne ala ba do de ay annahu ta'ala alimun bi jami' sara'ir wa damair gundo na fembe ani fenwo fen dogo lembe hada maden biskun kun ala ba be do wasayiji kulla amil bi amalihi awa ala be bara kala kelen kere sarani ka bara fota keta mimbe gundo kono mimbe kono la min dogo lembi bolo ika gundo ni fen ala ba be do nonu nya kankar mata gelensa kata hada mademma ala be gundo be do hada maden kelen kele bake kam minke ala ba be do wasayalamul kuffar wasayalamul الكفار وسيعلم وكلانچغور بين وسيعلم الكافر بمفرد كلانچغو دو بين وسيعلم الكفار alako كافر بنادو لمن أغبى الدار سولا باي أرجانا بنا دي مغمونما كافر بنودو وداتو بنكسيركو وسيعلم الكافر والقراءة الأغرى الكفار أكو كلام تقول فلانو وسيعلم الكافر به وسيعلم الكافر وبه أكو كلام تقول به وسيعلم الكفار كافر بين دول لمن أغبى دار أي لمن تكون دائرة كل بانكو نيمان بين الدم مغمون كافر بين دو والعاقبة لهم أني أول بانكو نيمان بين الدم مغمون أول اتباع الرسل ni ulu de do ube chidon bato bagade do obena do kalla bal hiya li atibai urusuli fi dunya wal akhirah obena do laban ko nyuma jian kono ube lagara ni obeke kafiru de ube na beke chidon bato bagade ma ube no do bunkari sagira kafa ko kalla ako ay bal hiya li atibai urusuli fi dunya wal akhirah laban ko nyuma وبك تشيدون تكبغوا دي جيان عن الأغرى ولله الحمد ولمنا ولا كو بي يلما كو يلما تكو نيوما أبك تشيدون باتو بغا دي جيان اوا لبان كو نيوما فنا الأغرى أبك تشيدون دي باتو بغا تنوبي علي أني فنان شريا دونك مغو تغرى تشيدون كو يحكي كاسيغي يكحكي كاسيغي دي نجيان كا كو منو ويالا منو ulaban nyuman be di edema jiya ko munumuna chogo jiya ko munumunu len ko fe anyuma allaban ko nyuman be di edema la garaka ko laban ko nyuman be di edema ci de untu ko bagaw ala de ni billahi ruta qur'ana kono ala takallahi du soso ni mo yekuma fu yeke wala ke ibi yere sege dabali jugu amanka kabbi mo shika na tigi yerete ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب ويقول الذين كفروا لست مرسلا يقول تعالى يكذبك هؤلاء الكفار ألا بافوني مسمين كرتالين لكو تشيدما konnin kafiru nunu ubi galon tigaya de ubi galon tigaya wa yaqulu alladhina kafiru bafo lesta mursila ko cide ite cidenye ay ma arsalaka allah ko ite cidenye ala mici
كافر بن فويه قل محمد فويه كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ألا وسر شيري نني أوتي باكي كتشيدنا من لا أوما ألا وسر شيري وشاهد عليكم أيها المكذبون فيما تفترونه من البهتان نباكي كتشيدنا من لا أوما ألا شيري لمبالا ألا بعدو أو كافروا فنا أو فنا بيقالون تيجي منك أبي أكا كقالون منون تيجي كقالون جوجو منون تيجي ألا شيري لمبا فنا تاما ألا وسر ننا وشي شيري نبين كتشيدنا منك كلاشي ألا بعدو ala shira lembala aw fana baka galon tigele minya ala bo fana do o man indahu ilmul kitab ani kitabu doni be mo min bolo ala bo fana do donc o man indahu ilmul kitab qila najlati fi abdullah ibn salam ko man indahu ilmul kitab ko abdullah ibn salam me bun kasir ko shika binina parce que abdullah ibn salam o silami yaram madina de ni aya makka aya de أكوشي كابولا أكوشي وشهيهم في حاجة أن ومن عنده اسم جنس يشمل علماء أهل الكتاب الذين يجدون صفة محمد صلى الله عليه وسلم وناته في كتبهم المتقدمة من بشارة الأنبياء به كما قال تعالى أقوم من سهلين دو ومن عنده علم الكتاب نمبك كتاب الدنك وكدونك بغو بيرتا kitabe dunkew ka doni ke bagaw niu ka kitabu doni be mugo munun bolo donc ulu fana baado ko ciidenya ciidende makka kafiru ya galon tigale minke u ben galon de ka kitabe dunkew ka doni ke bagaw do fana benni do abdullah ibn salam droto ede kitabe dunkew ka doni ke bagaw bodo ka fo muhammadu ko cinyade do parce que kam man kutu abu ka kitabula ka kitabu munun temeno bolo ciiden kam man kutu bula akon nimbe komi ni alana ya nati aya kono wa rahmatin washata kulla shay ala kunni alaka newa ewa nema yurwalendo fembe anema yurwalendo kateme fembe ka fasa aktubuha lil ladina yattaquna kunni alabin kan nema mbe ewa asebe mogoye munum be sir alanye wayutuna jakata anunu be jakabo wal ladina hum bi ayatina يؤمنون أن يؤمنون باللي من عليك آيوه الذين يتبعون الرسول النبي الأمي منهم بتقو تشيدن كو تشيدن من يكون فيهم كتشيدن الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل تشيدن من نوبا ككباريا سبلين صرو ويرفع وككتابو كنو التوراة عن الإنجيل آية وركون لكو أو لم يكن لهم آية ala ko yala tamanse make makkan kawyewa anya alama ho ulama bani israila ni bari salan kaw ka doni ke bagaw yado ko ciidende yala o man makkan kaw wasa tamanse wa amsalu jalika mimma fihi min al akhbari an ulama bani israila kun anin nunu na nyogonaw munum banki bariya bani salan kaw ka doni ke bagaw ma mana lanyini ye munye ومن عنده علم الكتاب بني سلانكو كدوني كبغاو بني سلانكو كدوني كبغا منو ني دوني بو بولو ولو فنا بشيريا كي كوم محمد يتشيدن سورة إبراهيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. تفسير سورة إبراهيم عليه السلام وهي مكية. سورة إبراهيم كالتفسيري عليه السلام على kisibaka suran jigina maka qur'ana min fuleninye don ke ko minye ka qur'ana ayaw tertibu ube ka harafu tertibu ube ka kelema tertibu min tawqifiya wo yeci den ka barade ayaw tugu lembe nyogona chogomi o tertibu
ani harafew tugutugulen be ɲɔgɔn na cogo min ani kelimaw tugutugulen be ɲɔgɔn na cogo min ni saba u b'a fɔ tawqifiya ciden de ye ninnu kɛ mɔgɔ wɛrɛ ka hakilina tɛ ninnu na dɛ ciden de ye ninnu kɛ mais min ye sɔraw ka teritibu ye sɔraw k'u tugu ɲɔgɔn na tuma min Sheikh Abdallah Bumba ɲininka ko sɔraw tugutuguli ɲɔgɔn na min ijtihadi sahaba sɛbaw de ka yɛrɛ jija ye olu ye ka sɔraw tugutugu ɲɔgɔn na a dɔw bɛ yen ciden ye a kɛ ka sɔraw dɔ fɔ k'u tugu ɲɔgɔn na a dɔw bɛ yen sɛbaw ka ijtihadu de don sɔraw tugutugu ɲɔgɔn na ka taa suratu bagara ka fatiha ka bagara ka bagara da o ka quoi ka ni ali murana da o ka nisa'i da o ka o dɔw bɛ yen a bɔra ciden fɛ a dɔw bɛ yen sɛbaw ka ijtihadu don bon min ye ka sɔraw fana tɔgɔ fɔ nin sɔra tɔgɔ ye nin sɔra ye a dɔw bɛ yen ciden y'a kɛ a dɔw bɛ yen sɛbaw ka ijtihadu de don a ko a dɔw bɛ ciden y'a fɔ a dɔw bɛ sɛbaw ka ijtihadu don a dɔw bɛ yen u y'a ta u ye tɔgɔ in ta sɔra in yɛrɛ de kɔnɔ comme misali la Ibrahima ka kibaruya bɛ nin kɔnɔ u ko suratu Ibrahim donc kuranna teritibu cogo ye ni lahala de ayaw teritibu ani ka harafu tugu ɲɔgɔn na ani ka kelimaw tugu ɲɔgɔn na min tawqifiya o ye ciden ka baara ye mais sɔraw tugutugulen ɲɔgɔn na a dɔw ye ciden ka baara ye a dɔw ye sɛbaw ka ijtihadu ye ka sɔraw fana tɔgɔ fɔ a dɔw ye ciden ɲɔgɔn fɔ a dɔw ye sɛbaw ka ijtihadu ye a dɔw fana taara munasaba aya sɔra in yɛrɛ de kɔnɔ ko dɔ b'a kɔnɔ dɔrɔn sɛbaw bɛ o kɛ a tɔgɔ ye kuranna teritibu cogo ye nin alahala de bismillahir rahmanir rahim an bɛna nin sɔra bayi an bɛna a kalan daminɛ ni ala ka tɔgɔ ɲuman bɛɛ ye nɛɛma labɔlen tigi de don hinna nɛɛma lasebaga de don a ka jɔn ɲumanw ma lahara min y'a diya rahman ye nɛɛma la arahmatu ju rahmatul wasiya nɛɛma yiriwalen u b'a fɔ rahim ju rahmatul wasilatun ala ibadihi man yasau nɛɛma yiriwalen sebaga de ala ye a ka jɔnw na jɔn min y'a diya komi n'a nana aya kɔnɔ wa kana bil muminina rahima alif lam ra قد تقدم الكلام على حروف المنقطعة في أوائل السور نتقدر في أوائل سورة البقرة في أول سورة البقرة بنكسر أكو حرف تجلي منو فلنينه أين نونو فوكو بريبريلا تجي سورة البقرة دامنا أين نونو بريبريلا تجي أنكو كما سهلني مونيه كروتولا ندومانا بالا ka kurana ka dese ko yira k'a fɔ kurana ka yira arabu la aw yɛrɛ ka harafu dɔɔne kurana jigina o de la dɛ kurana jigina o de la mais a ɲininaw fɛ a bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan a ka na ni hari sɔra kelen ye komi kurana a dɛsɛra a bɛ kurana kɔrɔta n'a bonya ani a dɛsɛ fɛn de yira harafu tigɛlen o de y'a to a ka ca harafu tigɛlen bɛ sɔra kun na ni harafu tigɛlen fɔra dɔrɔn kurana ko de bɛna tugu a la ala ko kitabu anjalnahu ilayka akon nin qur'ana ni nye kitabu ye ni ala ya jigika ala ko qur'ana ma kitabu munna parce que ya ni al maktub fin sebele qur'ana sebele be yoro saba a sebele be lahul mahfuzula gafe min be malika buro qur'ana sebele mbola gafe min be hadama de mbola qur'ana sebele mbala bodi ato ala ko qur'ana mal kitab yani al maktub fi sebele min sebele ni yoro sabala ala ko ni nye kitabu ye ni nye fen sabele min nye qur'ana ye anjalnahu ilayka ne ya ajigika muhammadu ajigi kunye munye ya la qur'ana jigina dewa ni banni keran kata qur'ana jigika wori minawa karasabana nka karasabana ina qur'ana jigike wori be faranyo ka kadi awma ko awa hinna kase suma ube mbe yele manka sokura kono ayina qur'ana jiginye ube mbe doni musokura ayina qur'ana jiginye ube ka qur'ana ke sebenye ka dilo irela ube ka qur'ana sebe birifini munumbe birifiri wa suula sisa su balangarula ni qur'ana ayaw sebele mula qur'ana jigina nununde kama
ube ka qur'ana de kadiro kono kadilo ika so kono ka ke mashire qur'ana jigina nunde kama ala ya qur'ana jigi kunfo qur'ana jigi kun ala fule ka foya kitabu anjalnahu ilayka litughrija an-nas min al-zulumati ila an-nur qur'ana jigi kunye de ika hada madin bo dibi chamala katubila norola qur'ana jigina ode kama لتخرج الناس من الظلمات إلى النور أي إنما باشناك يا محمد بهذا الكتاب محمد نيتشين نين كتابه لتخرج الناس مما هم فيه من الدلالة pour هذا مدوم بفيلم من نوكو بفيلم من الدلال وبفيلم من نوكو بفيلم والقي أنو بدان سقو من نوكو بولا إلى الهدى ورسل كو بلا كتكندما أني كنا ديار كما قال تعالى الله ولي الذين آمنوا أبيكم من ألاكو آية ورلا ألا دي مغب بسبغي مغب من لمن يراني ألا يخرجهم من الظلمات أبو بود ويشامنا إلى النور كتب إلى النور لا والذين كفروا مغب من كافر يرى أولياؤهم الطاغوت ولوك بسنوغي الطاغوت دي دانت مكوني شيطان يكون ينقلون في البانتياو يخرجونهم من النور إلى الظلمات نتاغوتي نونم بوبو نورو لا كتب لا دبي تشامنا اوا قرانات نا كونيه دي ان كان مغتو فيلا كمغو بو فيلي بانتياو ديلا كمغو بو يري ساغو كديلا كوبيلا كاندكا كوبيلا نوروكا لتخرج الناس من الظلمات الى النور باذن ربهم قرانات جي كو كاي كمغو بو دبي تشامنا يكو بو فيلي بانتياو لا iku bo yire sago kela ku bila kata noro ma minye kandai noro ni kunna dia iko ke bijina rabbimu nim utigi alaka jenye ila siratil ajiz kata masaka e wasirama masam minye keje masal hamid masam minye tanu masai ay huwa li hadi liman qadara lahu li hidayah bijina rabbihum kuremunye ala de kanda bagay na ya lanyini kala tige kam go min kanda cidon ka bolola cide munun cira ubu kanda katala kanya markama ila siratil ajiz al ajiz alladhi la yumanu al ajiz kure munye na ko abe minke bali bagatala ala de masai na ko abe minke bali bagatala wala yughalabu finte shala fana finte se alala na ko abe minke bali bagatala finte se ala bal huwa al qahir li kulli ma siwahu ala de karaba masai fengo fente ala ya ala de abbe karaba masai ala de ka karaba ba beka ala jiji kure ninde na ko be minke bali bagatala e wa fente she ala de ka karaba be beka al hamid al mahmud fi jami afwalihi wa aqwalihi wa shar'ihi ala de tanunendo akaketa bela atanunendo akafota bela atanunendo akasaria bela wa amrihi wa nahyihi atanunendo akanyamaralina akabalila sadiqun fi qabarihi ciyatigide ala ya ka kibariya wala ciyatigide ala ya be kibariya fo be ciya awa ala ninde awa qur'ana awa jigi kunko cide un ci kunfule kirana jigi kunfule cide un ci kunyede mogo kawele kabo dibi wala kabo filibantelo kabo yere sago kela ku bila katakandama ani noro qur'ana jigu kunyere mogo kawele kabo dibi chama na kafiriya dibi fulanka foya dibi munafiqiya dibi bidiya dibi lada jugu bidi ala dibi ala soso dibi julumat qur'ana jigi kunye ninde kamogo bonno nunde la katubila noro kelena an ko sisa ko wajulu kana nyogon kero ko wajulu kana nyogon kero ate qur'ana tafsiri dabila ni mogo min ko ibe wajuru ke ko ite mogo keru ibe qur'ana tafsiri de dabila ke ube be ciden ka hadisa foli dabila qur'ana majigi kuluka koy qur'ana jigina hada madunde ka a jigina hada madun ka jogo de ka ulu de be fo jogo nunu de be fo ni qur'ana ye jogo jugu min fo be jogo jugu fe o de kore ko ne ye kerwa law anzalna haja alqur'ana ala jabal la raytu ghashiya mutasaddian min khashyati allah ala ko nin qur'ana tun jigina kulu de ka itumbe kulu nyereye khashiyan na be sirala ya mutasaddian min khashyati allah na be farala ka siranya kama na ko ma jigi kulu kaw qur'ana jigina hada madunde ka
ala ya'lam man khalaqa ala de je ba ka damfe wundo aya ka qur'ana jigi ka bede jogo fola mu'minu ka jogo bala munafiqu ka jogo bala mushriku ka jogo bala u ka aradu bala bidiya mo ka aradu bala ala soso ka aradu bala akuma na bere suratu ni suratu tawbata wa minhum man abete mo de ka jogo ya ko kafiru do de be kuma sugu do fo kafiru do de be kwedo wale do ke ala ba fo mo do be u beninke mo do be ni mo do be ni beninke ka fo be musrikiya min ka koy kana kiru o be bidiya mawlidi min ka ko kana kiru ibe kiru fo ida aw ñoo fo ya ante mo nani na de da jugu yani nani ni mimbari nu jo fe na ci den ka pala solo te kew me qur'ana ko ewa yoro fe mi ñe musrikiya ika musrikiya be fo musrikiya be fo de qur'ana ye min ke munafiqi jogo na bila o munafiqi jogo be fo de qur'ana ye min fo min ye bidaya ni hadisa wala o bidaya be fo yede o bidaya ko ni be fo ni ne ko anyi kero donc o korele te sika bila jamana kono de ni o de kero le o te sika bila de kata fe monto ko ebeta do dina kono min te dina kono ko an kana nyogon kero an kana ewa an ka waju ke waju ci an kana nyogo an kana ni fo ebeta fo ko mawlidi be dina kono ne bolo mawlidi be dina kono de be mo sara lagara ni ebola be dina kono akeke ni yere de bi yere sara lagara isa ke qiyama kine ka jo ibena doye mo de beta ko konne bolo nimbe dina kono mo be to fo dina yi ala de tay dina yi ciden de tay ciden ka sunna o yemmin sabati salafu ka tabolo mo site mo sara lagara koy wala ni mo ye bidiya ke ciden de ya fo ni ye bidiya do ni dina kono ni tara ala fe ala ba fo ka sarate nefe ya man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu mawludi be sika ke dina do ye chogodi mawlidi be qur'ana kono wa mawlidi be ciden ka hadisa jumanna har malik majhabi lan ka fiqi kitabu munum be mawlidi be mi maliki te mawlidi do ate qur'ana kono ate hadisa kono seybo te mawlidi do tabina te mawlidi do tabina te mawlidi do aya be jigi domi ni al yawma akmaltu lakum dinakum ni aya be jigi domi mawlidi tunte dina kono imamuna maliki ko man lam yakun yawma idi dina falan yakun al yawma dina akonni aya jigi do min tunte dina kono ako biyote se ka do dina kono de al yawma akmaltu lakum dinakum abe jigi domi mawlidi tumbe dina kono atinto dina kono be sika ke dina e togodi sebo utado tabina utado tabina utado hijira sankeme nani na de mawlidi donna dina kono sankeme nani na al qurunul mufaddala cide nyere ye jamakulu min tanu qurunul mufaddala khairun nas kharani ulu jamakulu sabainte mawlidi do qurunul mufaddala te mawlidi do adonna dina kono hijira sankeme nani na de nkom masakewu de ya nyaga o masakewu ye ewa nafolo min financier ewa ba min faga ka saga min faga ka misi min faga jombe se ko ke jiyan kono no o kera sababa donna dina kono ba akera dina doyewa ulu maseka ke dina doye o mo wore de be siko mawlidi ke dina doye fo kata jinya wuli mawlidi te sika ke dina doye ate sika do dina la awa ni mo ya ke be bidiya la ibe filila ala bi ka barasa ki malla garite sara filibantiya bidiya mawlidi mado dina la maliki nyana me adona dina kono maliki kama jahabi mo munu nyana ulu ye kitabu dilakaw abidiya ka koniya ka bidiya ibn hajin madghali ulu ye fi madghal ulu ye fen ka kaw lagami nunu baji nunu maliki majhabi mo nunu ni mawlidi do na dina kono nyana ni mawlidi do na dina kono nyana uye kitabu dila mawlidi bidiya ka satibi nunu ye kitabu ye mawlidi bidiya maliki an kawri ye mawlidi bidiya fo ate dina kono dina do ta tesika ke dina bal malaka hakimandama qur'ana majigi foy kama an ka nyogom bo dibi wala an ka nyogom bo filila mais ni o nana de sa ko be e wa qur'ana sariya wure de be dankaran kana nyogom keru an kana ninke
ebe se ka fo ne be jamana min na be salafu katabolo da min kera tinyali kelai bidia moda be weleli ke kata bidia ma be tinyali ke aya togo fo kara dukaka ambe jamana min kono togo kana fo mo togo kana fo abe se ko keke oya o yere silamiya sariyate abo fo silamiya sariyate togo kana fo me bidia kana fo obe se ka boala maulidi bidia obe se ka boala ka kantigeli ke kabure o ye mushriki yae mo be se ke o baliya ka kantigeli ke kabure mushriki mo ye se ko bali ka sujuru ke wasuye o ye mushriki yae ka sujuru ke mo ye o mushriki mo be se ko baliya mfo na ko qur'ana tafsir ka dabila alaka hakimandama alaka jamana isagi kata chiyama ku sagi kata dina haqiqa ma ki chagi kata sundenga sunnama ala fahamu salafu salih ala ko ke jamana ne awa ni jamana fana mode soro dina haqiqa namma sagi katoma ambe lafiya minyina te soro de ambe ba ala delu kuna alaka jamana lafiya me jamana te siga lafiya inna allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim jamana imbe ala soso ne ala kuta ni bidiya ni kafiriya ni mushrikiya minna dolomin minna junubun minna ni jamana ma bode lanka yelema ka bola ka tubi kata alama ambe sodi so nyini fa munu ya te sorote koy ate sorode inna allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ala ko ni ala ye janga kata ni gerente ni fitina ni balaw bila mogoka femmin kama ni o ewa naw yere de ma yelema ka bo ka junubu la balawuni gerente jignaw kama ni ewa junubu ni ala soso mun naw de ma yelema ne ala te balawunu nu yelema ka bo ka koy fo yere de ka yelema aka bo ka junubu la aka bo ewa ala soso la aka bo ala kotawla ambe ala deli sagi togo nyuma ka sagi kata alama ka sagi kata dina haqiqama ala ko no ya jamana yinye ka jamana lafiya ka fitina u bola ka barawu bola سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سورة الرعد آية 7 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما بي أرابا سوية هجرية باكلي أني كمناني أني بيناني أني سبا شهر ذو القعدة من هجرة سانكالو تاني كلنا بسوني تاني دورنا ميلاد نصارو كجاتي بافلا أني مغا أني فلا سانكالو ورونا بسوني وفانا تاني دورنا أمبي دودا بغو مسجد رجاغو أمبو كونو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك إلى آخر الآية يقول تعالى ألا يفو مسمين كرتالندو والذين آتيناهم الكتاب ألقوا كتاب الديرا مغمنما وهم قائمون بمغتداه منون جورانو وكا كتابو كلا نيني يفنا يهوديو أن النصارى كتابو ديرا منو منو جورانو كا كتابو لا نيني فنا كوكي يفرحون بما أنزل إليك ولوبن نسون جاني فنيه من جينا إكا
أي من القرآن لما في كتبهم من الشواهد على صدقه والبشارة به وباللي مناني فين من جينا إيكا من يقرآن وباللي مناناي باسكي قرآن أبوك كتابو كونو uka kitabu kono ko qur'ana bena jigi uka kitabu ye kibariyalini ni sonjali keni qur'ana ye kacinya tigiya wala ulubel limanani qur'ana kitabe dunke munun jorani kitabu ka hakke wa min al ahjabi man yunkiru ba'dahu me jama munun be kafiri jama kulu to munun be ulube qur'ana do nankariya bunkasir tumami ayennin tawsiri ko kitabu dira munum ma ulube ni sonjanu qur'ana ye aya am misaliya ke aya werewuye ni ala qal ladina tainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi kitabu dira munum ma ulube qur'ana kala akalan cogo nyumanna anana yawra kuno qul aminu bihi aw la tu'minu ni awli mananaye ube amali mananaye kata aya kallabanna in kana wa'du rabbina lamaf'ula obe suratul asra kono kitabe dunkewu ulube limanani qur'anaye nu ye qur'ana kalanuka ube sujurubi أي إن كان ما وعدنا الله به في كتبنا من رسالة محمد صلى الله عليه وسلم حقا وصدقا مفعولا لا محالة وكائنا ويلا نيني يموني كتاب الدنكو تمام القرآن كرانوكو السجريرا كافو كو أنتي على الله من فو أكا كتاب القرآن جينيلا أني تشيدين تشيريلا كو أويه تشينيادي والله دو إمبكيدي فسبحانه ما أصدق وعده فله الحمد وحده سنيابي علي مسميني أباك الله ربوا شرفه تنوبي على كلمة ويه كتا آية سورة الإسراء كنو ويقرون للأذقان يبكون ويجيدهم قسوا كتاب الدنك منو نولو يتوريتو كلا كلانشو نيمانا كتبوكو ني قرانا كلا نوكا وبيبي وبومبو كولودكا كسجربي علي أبدو جيدي وكالا نسرا نما وكفي لك من الأحجاب من ينكر بعده أي من التوائف من يكذب ببعض ما أنزل إليك ألاكو جمكولو دوبي قرانا من جينوكا وبا دون نانكاريا جمكولو دوبي قرانا من جينوكا وبا دون نانكاريا دوكو من الأحجاب اليهود والنصارى من ينكر بعد ما جاءك من الحق دوكو من الأحجاب كو جوندو كو يهوداني النصارى كو جمكولو دوبي يهوداني النصارى ولا ولو بقرانا متنيا من نانا إما إبا دون ننكريا كون نمبكو من يالاكو آية ورلا وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله alako ko kitabe dunke mogo dobe kitabe dunke wala kulu be limane alay mogo dobu wala fana wulu teso qul muhammad afuye innama umirtum an a'budu allaha wa la ushrika bihi alay ne nyamariya nka ala kelempewde baton kana foyi fara alaka ay innama bushitu bi ibadati allahi wahdahu la sharika lahu awanne chira ni ala kelempe batolide je nyonte masamina ne chira ni o kelempe batode kama ursila li anbiya min qabli comme nabiyyu to chira nye chogomi ala kelempe ka bato foy kana bato ka fara alaka ilayhi adu ay ila sabilihi adu unnasa awanne be mo wole kata ala kashira indema wa ilayhi ma'ab ay marji wa mashiri awan kasagili anin kallaba nyoro mbashagi kata ala dema وكذلك أنزلناه حكما عربيا